Ni t'a Ahmed de ne voulais être à l'école là. F terminal c'est bien mignon. Grand chef, bonjour follow. Bonjour. Ko kaya? Donc. Ni machira. Alhamdulillah. Ah onya. Ni voulais être à l'école là, ni était mobile gari na. Jai mata école là ça. Grand chef, nga mobile défaut de assurer di interroger draman travail. Ahmed, du défaut de mobile soro. Reti mobile mnanga nyere. Du maro warte ka soro sisan. Oto isa, iga mobile ite nyama iga déposer ala. Tiens yɛrɛ la Ahmed bi kɔni boli ma nɔgɔn ne ma mais n bɛ n ka chauffeur kɛ wele ale bɛ t'i bila école la. Ok, o bɛ diya n ye trop temps kɔnɔ n bɛ n ka fɛn dɔw labɛn quoi. Ok, o bɛ bɛn. Allo Dirisa. I tɛ ɲa ma i ka mobili labɔ i ka taa Ahmed bila école la. Ja halisa a ma taa école la k'a ka mobili fɛn dɔ y'a sɔrɔ. Kana na ka mobili to a bolo dɛ. Ani n dalen bɛ mobili in kan de fo k'o d'a ma. N'i y'a d'a ma dɔrɔn a b'a tiɲɛ. Parce que a ja sigilen tɛ. Taa bila dɔrɔn i ka segin. N'a ta kuma sera fana i ka segin dɔrɔn i ka taa ta ka n'a bila so kɔnɔ. I y'a faamuya? O de kun. Kan namida. Kan fosti. Baasi t'i la. Ne kɔni ma kɛ ne ɲɛ bɛ jɔlen na yan o kuma fila jumɛn bɛ yen? Ne ba. Kow ka ca. Cogo di tan? E ɲɔgɔn cɛ ɲuman ko kow ka ca? Est ce que fura bɛ fantanya la? Fura bɛ fantanya la. A fura ye dumuni. Fura bɛ fantanya la. Fura ye baara de mais nafolo sɔrɔli o farala Ala la. Ne ba, ni baara kɔni don, ni baara caman kɛ dɛ. Baara caman kɛ yɛrɛ yɛrɛ mais halisa solution tɛ ka sɔrɔ. Sisan ne kɔni bɛ se ka fɛn min f'i ɲɛna ne balimakɛ an ka o dɔw kɛ Ala kow ye quoi. So tɛ mɔgɔ si ka cɛkisɛya tɛ wari sɔrɔ, mɔgɔ si ka musokisɛya tɛ wari sɔrɔ. N'i ye baara kɛ ni Ala ye baara ja i la i b'a sɔrɔ. N'i taara tunga fɛ ni Ala ye tunga ja i la i b'a sɔrɔ. Mais k'a fɔ k'i bɛ n'i yɛrɛ lajɔ k'i yɛrɛ la ignorer k'i yɛrɛ tɔɔrɔ tantɔ ne bolo c'est pas la peine quoi. Est ce que i tulo bɛ n na? Ba ye o tiɲɛ. Ok. I b'a dɔn o fɛnɛ tɛ a bɛɛ ye quoi. I b'a dɔn n jigi tun bɛ dɔ de kan o fɛnɛ ye n janfa o de kɛra problème. Cogo di? N jigi tun bɛ den dɔ de kan donc mais ɲɛ b'a la tile fila in na ani dɔ bɛ ka yala sebo ye ka tɛmɛ ne kan donc elle m'a laissé tomber. I b'a dɔn ne bɛ kuma kelen f'i ɲɛna kana na an musow ka ko bila i kunkolo la. I tulo bɛ n ka kuma na wari bɛ mɔgɔ minnu na anw b'o de fɛ. I m'a faamu wa? Mais i kɛ pewu ni yala ɲɔgɔn ko de b'i la ni barokɛbaga ko de b'i la problème fosi t'a la. I y'a mɛn komi ne kelen dɔrɔn de bɛ n ka ko ninnu kɛ i hakili latigɛ ne bɛna to ka na i nɔfɛ an bɛ taa an senna yala. Awɔ. Tɔgɔ duman jamu duman? N tɔgɔ Nanu. Nanu. Ok ne yɛrɛ tɔgɔ Pɛnda n jamu ye Sumare. Ok problème t'a la. An b'a kɛ ten tɔ k'an bɛn o la y'a mɛn? Ok merci. No bi wala yɛrɛ kabakoro nin jɔn ka waliden ɲuman tɛmɛtɔ ye dɔgɔ hakɛ to dɛ. Mun bɛ yen? Ça va cɛ i ka ɲi dɛ. Ko bɛ cogo di? Ko tɛ cogo la mun bɛ yen? Mun bɛ yen mɔgɔ bɛ wele hali tɛ mɔgɔ lamɛn dɔrɔn ka girin ka fɔ mun bɛ yen. Ne y'i ɲininka de n ko mun bɛ yen ni min bɛ a fɔ n ye dɔrɔn a banna. E ɲɔgɔnna muso ɲuman ne kɔni man kan ka mɔgɔ damagoya sa. E bɛ mun na yan? N bɛ mun na yan wa? E ɲɔgɔnnaw bɛɛ tagara so e bɛ mun na yan halisa? Ko ne ɲɔgɔnnaw taara so wa? A bɛɛ bɛ minɛ tan tɔ de. Dɔgɔ ni ba cɛ ma ne dɔn wɔsi den de bɛ lamisɛnya Bamakɔ wa? Baasi tɛ n'an bɛ taa an bɛ se. Non a ye dimi donna merde. Ahmed ninnu ka heure sera dɛ. Kɔri chauffeur kɛ taara a nɔfɛ n'an ka wele parce que cɛnin ye bandi de. Don o don ko kura de b'a bolo. Grand sœur de valeur. Ka jɔn Kan foyi tɛ. K'an jiginna o. I ye kalan kɛ? N ye kalanba kɛ bi. Est ce que i donna école la Ahmed? Grand sœur o to yen n ko bi. Ko dɔ de kɛra n na min ye kabakoya diɲɛ kɔnɔ quoi. Ahmed. Bi sure de la.
du ko kura de b'i bolo ka ɲɛsin ne ma. O to yen sa grand sœur na mɛ sa ni ne ma n kun fɛ i m'a fɔ jɔn ye. O ye tiɲɛ tulo b'i la. N'i dɔrɔ i bi an ka école da la. Grand sœur jinɛ don wa mɔgɔ don wa ni ma se k'a dɔn. Cɛ wa muso? Muso. Ahmed. I t'i senbɔ ko ninnu na. Grand sœur kabini nin n fari kasi de cɛra a kan. Ahmed. Wallahi. I b'o dɔn to i b'o ko ninnu dɔn wa? Grand sœur n ko depuis ni nin n fari kasi cɛra n kan de. Ahmed. Ne y'a essayé n ko n bɛ kuma fɛ. Cɛ wuli la han. E bila a joli la? E bila kun ye école la i ka kalan kɛ. I taara muso lajɛ de a jo b'i la. Grand sœur o to yen sa e yɛrɛ ko ko bɛ taa ni mɔgɔ nana kungo f'e ɲɛna kuma o kuma e tɛ mɔgɔ dɛmɛ. Ne bɛ mɔgɔ dɛmɛ de nka ne bɛ fɛn yiri dɔrɔn de laɲini e fɛ Ahmed. École i jija école in na i ka se ka kalan kɛ. Ne ma mun ne bɔ ne la jɔn de bɛna mun ne bɔ ne la? Grand sœur ko ne y'a ye an ka école da la de ne m'a ye kɛnɛma ne y'a école da de la. E y'a ye école da la sisan e bɛ se k'o cogo di yɔrɔnin kelen e b'a dɔn mɔgɔ sugu min don wa? Grand sœur ne bɛ nin de fɛ nin kɛra jinɛ o kɛra wɔkulɔ n dɛmɛ sa grand sœur ne jigi de e ye. Ne b'a fɛ de. Sabali koyi sabali. N bɛ nin fɛ de. Ahmed sabali. Position wɛrɛ ɲini fɔlɔ. Grand sœur i bɛ n dɛmɛ wa i t'i dɛmɛ de. Ahmed o mɛ bɛna ne yɛrɛ bugɔ sa. Désolé grand sœur ne bɛ taa quoi parce que e tɛna se ka ne faamu. Ka ɲi taa. E ka kumaw yɛrɛ de ka ca don o don ko kura de bɛ Ahmed bolo ka ɲɛsin i fana ta ye ko muso ko. Denmisɛnninw. O kɛra baara ye. Okay, dalam sana. Bon, mai saya memang program untuk membangun Indonesia. Why? Okay, jalan tu. No, sansa. Ini fun program untuk membangun relation. Kau ni orang tu orang semua. Okay, itu saja. Merci. Saya. Okay. Betul. Don.
An bila ta. A bɛ kɛ cogo di mun de b'i la ne bɛ k'i ɲini so kɔnɔ jɛn bɛ yan nɔ. Bɛɛ tɛ foyi n sigilen nɔ kelen na miiri dɔrɔn de la yan nɔ. Mun na. E yɛrɛ b'a kalama kow ma nɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn fɛ c'est vrai mais ne ka miiri ni n ko ko n b'a ko kɛ sɛbɛ ye sisan nɔ ni n taara o fɛ yen nɔ est ce que aw ka mɔgɔw est ce que u tɛna gɛlɛya don a la bɔrɔ o ko in ne jɔyɔrɔ bɛ nin na quoi vu que cogoya tɛ ne bolo ne yɛrɛ ka famille na ça ne va pas ne yɛrɛ b'a kalama. E bɛ ka jɔrɔ o de la. I bɛ jɔrɔ la kun bɔ dɛ. Kana jɔrɔ o la sa masa min ye bi gɛlɛya se bɛ o masa in ye ka sini nɔgɔya donc a dɔn ne b'i fɛ ni ne y'i sigilen ye ka suma a tɛ tɔ foyi to ne la donc kana to fɛ i sigi ka suma o ma minɛ y'a mɛn. Ayiwa tiɲɛ. Mademoiselle, ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? I tɛ sogo la. Ça va kan? Dɔɔni. Cɛ i kelen sigilen don miiri la mun de b'i la? Foyi tɛ n na. Ee N bɔra dɔrɔn n ko n bɛna n sen na yaala ka n hakili lafiya dɔɔni n'o tɛ foyi tɛ n na. ni degun bɛ maa kan ni n yɛrɛ ma kuma a bɛ sɔn ka yɛrɛ kɛwale la dɔɔni i t'a lajɛ ka tiɲɛ fɔ n ye bolo minɛ. Fosi de tɛ n na. Tiɲɛ fɔ n ye sa? Foyi tɛ n na. Ok o don ne yɛrɛ y'a essayer ka kuma i fɛ an ka ekɔliso da la fɔ a ma ne lamɛn i y'a essayer ka wuli wuli ne na i ma kan ne yɛrɛ ma. Ni cɛ ni fa aw bɛɛ de ye kelen koyi aw b'a fɔ tan a donna furu ye a bɔra mɔɲɔgɔn a bɛɛ de ye kelen aw bɛɛ de ye kelen an sɛgɛnna nin ko nin na o de la an y'an hakili lafiya. An bɛɛ de ye kelen i n'a fɔ cogo di? N ma se k'o faamu dɛ. Sisan cɛ bɛɛ de ye kelen. Waaw. U b'a fɔ n b'i fɛ a donna furu ye a bɔra i cɛ ka ɲi i fini don jɛlen don a bɛɛ ye kelen. A paraît que e tigɛla cɛ la kosɛbɛ dɛ yarɔ. N ma tigɛ cɛ la mais mɔgɔ kɛwale de bɛ yaala i fɛ. Vrai o ye tiɲɛ ye mais f'i k'a dɔn cɛ bɛɛ tɛ kelen i n'a fɔ muso bɛɛ tɛ kelen cogo min na. Aw bɛɛ ye kelen. Ok bon o tɛ ko gɛlɛn ye sa a ka di n ye an ka numéro échange ɲɔgɔn na komi i ko ko cɛ bɛɛ ye kelen dɔw la i bɛna n dɔn n ye mɔgɔ min an bɛ ɲɔgɔn dɔn wa? Ayi. N b'i deli i ka essayer k'i ka numéro di yan n b'i deli. Ne ka numéro tɛ sɔrɔ. Mun na? Numéro tɛ sɔrɔ. Foyi a tɛ sɔrɔ dɔrɔn. E ko ko cɛw y'a kɛ tan donc n b'a fɛ an ka kɛ tere ye dɔrɔn an bɛna kɛ an ye o la i bɛna ne dɔn i bɛna dɔn ne tɛ mɔgɔ lankolon na quoi. Ayi numéro ko yɛrɛ an k'o yɛrɛ bɔ a la i ma kuma yɛrɛ fɔ. Ne b'a essayer ka n lamɛn dɔɔni sa e yɛrɛ ɲɛ bɛ ne na foyi ntanya tɛ n na alhamdulilayi n bɛ n ka don n'a min diya hali filɛ restaurant kɔnɔna na n tonton de ka yɔrɔ de don mɔgɔ fɛn fɛn filɛ yan ne b'a bɛɛ de sara mais olu si tɛ priorité ye quoi mɔgɔ ka k'i yɛrɛ ye dɔrɔn alhamdulilayi donc ne ye k'i kanu dɔrɔn a ka di n ye dɔrɔn an ka ɲɔgɔn dɔn essayer dɔrɔn i ka contact di yan. Ne ni dɔ kan bɛ ɲɔgɔn bolo. Waaw ne b'a dɔn mobili fila bɛ boli gidɔrɔn kelen sanfɛ ni bɛɛ sera i ta mérite cogo la a tɛ se ɲɔgɔn ma essayer dɔrɔn i ka numéro di. Ne tɛ o muso ye. Ne b'a n'a ko gɛlɛya sa n b'i deli a lajɛ k'i ka numéro di yan. Essayer k'i contact di yan pour que an ka ɲɔgɔn dɔn a diya n ye trop e yɛrɛ b'a dɔn e ɲɔgɔnna muso ɲuman ye ne bɛ se k'i to i kelen na cogo di a man di essayer k'i ka contact di yan a diya n ye trop n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ. I bɛ se ka na n b'a lajɛ. Ok a bɛ diya n ye trop. Yeah. I tɔgɔ? Ne tɔgɔ Mida. Mira. I tɔgɔ ka di sa. Ok Mira merci. Donc n bɛ na o la après an bɛ ɲɔgɔn ta yan kan n diyara n ye trop. Ok merci hein. Bye.
Désolé, le numéro que vous essayez de joindre est indisponible. Jangan segala je tunta. Vraiment. Désolé, le numéro que vous essayez de joindre est indisponible. Merde. Jangan segala je cebere sawai. Ce, ai sai gan fam don sa. Merde. Appelle te. Ne bɛna se ka gain na cogo di ne bɛna se ka solution jumɛn de sɔrɔ nin den ka ko la de a bɛ ne ka fa donna sufɛ sunɔgɔ tɛ yen tileganfɛ sunɔgɔ tɛ yen kosɔn u b'a fɔ ko wari tɛ se ka fɛn bɛɛ san o ye tiɲɛ ye wari bɛ n kun fɛn bɛɛ bɛ n kun mɛ n tɛ ka se ka ni mun kanubaga sɔrɔ merde. Giri an tile oyi ni ne na dɔrɔn nin ka bi man Ahmed ma ne wuli ka ne fo Ahmed ma kuma ne fɛ hali Ahmed ni yɛlɛma Ahmed tɛ yan oui grand sœur ça va mun b'i la bi i bɛ ka miiri mun na grand sœur fo k'i dɛsɛ k'i kɔrɔmuso fo bi wa ko in ye sɛbɛ ye koyi Ahmed mun de b'i la Ahmed n'i ma kuma i bɛna an faga dɛ grand sœur a ma nɔgɔn mun de ma nɔgɔn don ni min ka kuma f'i ye ne taara tonton ka restaurant na komi ne taara sɔrɔ restaurant na an kumana an ye baro kɛ a y'a numéro di ne nana n da so sɔrɔ k'a wele appel joli bɛ na appel ta siɲɛ dɔ la a nana appel ta k'ale m'a fɔ ko ne ka fara a ko kan tɛ ne bolo a appel tigɛ yɔrɔ min k'u bɛ ka fa wuli ne yɛrɛ la sufɛ n tɛ sunɔgɔ kuma tɛ tileganfɛ grand sœur ala jɛ i ka solution dɔ kɛ n ye sa min ma to n bɛ lafiya Ahmed n bila Ahmed grand sœur don fɔlɔ min na e bɛna kuma in ɲɛfɔ ne ye mun f'i ye ne ye mun f'i ɲɛna ne m'a fɔ i bila kun ye fɛn kelen min ye k'o kɛ i k'i ɲɛsin o ma ne tɛ se ka ɲɛ i ma e tɛ muso dɔn halisa ne tɛ se ka ɲɛ i ma fɛn kelen min bɛ mɔnɛ bɔ i la Ahmed o ye kalan in dɔrɔn de i jija o dɔrɔn na ne y'o dɔrɔn de laɲini fɛ i bɛna ne yɛrɛ faga ni jatigɛ ye ne donna k'i sɔrɔ cogo ne bolo ko dɔ de b'i la a ka ɲi grand sœur a ka ɲi Ahmed nin ye kuma cogo ye ne ma banna sa
Ahmed. Eh, grand cher. Tante ne bolo bi ko. Ahmed. Ne ko Ahmed te wa. Tante ne bolo bi ko. Ne pressé no ga jigi nga sansi ko no wala. Ahmed. Ouais. E klo tene mangana. Ma mais c'est grand cher, ça va? Ça va. Kanyo me. Che yere, e ba kono bi de. Usually no bi de. Wallahi trop. Ma fo ngi yande me nga den ngula yi bangande me. Ala e bodan do ke bugal la ga to rendez-vous yere la sansa. Comme Nga den ngula ke. Iba ga to kata ne bla folo. Ibe ndepose ntaka la folo. Quand c'est que déposé awo. Che chauffeur ke wala ka ti déposer ça kana nga. Ne chauffeur ke ci do tara ci de lo ti kata ne blo. Ne duma air sirali. Awula kana ni ga mobile doro. Ahmed sabansa. Grand cher, che no bigoni. Che tante ne bolo yere bi. Tan fo de tene bolo bi. O tante blo o ijo folo. Ne re ko ita toro ni folo. Ma fi na ngo nga dingwa. Mudeni. Nga dingwa ke gigande me dingwa la fi ma jane ba wina. Al sebo ko ina. Ngayna di ati mina tam se tonto ga restaurant na sa. Isi gan la jabay. Ahmed. Mo ga ta ka plan ba fu ko ati bla. O kuma ne kuma mfo aduna ya ga boya ba. Grand cher. Ni biga mobile kono ni ta kono akono ne koni ne ti te donner kumbi ne tanga mission. Ahmed e kuma ga ene ma. Grand cher yaro nya fi na ngoni ninga ni kula ngi afara na uta. Ha? Maragaw ni mana adamanya ni. Bibi, ça va? Quand même. Encore ma mec encore. Jeni silen blage maron. Désolé ça. On t'amène salon na on le glandon nia. Ne voyez comment gars? Ay Ma commande gars. OK. On essaie de faire nos commandes. Siri. Sinon ça va quand même. Na essaie de comment faire. On fait dans la là. Et OK. Les gars, essaie de me faire. OK. Ouais. Nakacha nyuma ni baro icha kanyereri ikan tro no ikan tro yoro kabine yudu mi fosa tika siga lafiare sufra klega memirila ma be akili be jigila no ibike ba fu jineri ni nyokoroga OK merci kana yine jibe ati ne tonton ga ilima nu yere wakati la ma fembe ko fo yene bi na ndo e ga doto tana be nyo fe OK yeah merci OK merci bébé anta essaye la fendo blanda OK ni fen ni kadi ko seba quoi Mandola. An fen ni kadi ko mandola quoi de wati bete me wakati ndolan kadi ne ka chen mani yori kain tro ni mega kene na bi ba fo me suguri la ba ka fo en riski en flere spana mega duniya mega do nyonda e bi ne bis no go ganya sa na mbora ne bis no go kanya en kontango jugu tan be fo nga grand série sinon ka ba ça va kon Alhamdulillah. ne waka soni ya oroga jan Franchen bala OK problème tala e ko ni fen ke way mo lu ke folo Ay bo may kolga ni bana de yaro ouais very simple. OK ala yi son cheade la yaro Ni côté non ni jara yi pitro isona kana nga weli la me kontana tro quoi ma jigi kunge Jiku. Saya jiru lagi. So jama mengantika para ko. Nir ka nga bege. Ngala. Maro ko ni anga kanu sigilen asa. Togo la.
Ok, pas de problème. Surtout, il y a une dirait de la fin, il y a un tonton et restaurant. Le beau calamaro. Wati do lam to kana bon. Mina akili lafiya. Ni bora calamaro la wati do lam direct amina nsiga. Après mi soro mtaso. Ya famia. Ya mogo no yere ne bu chama bla bara la o ne ga boro ke o pi wati do la ne bina gishe la mina war mina gata. Di tonton maso. Ça va. Maji. An dumuni ke. Awo. Na. Gracias, choco de. Kanyomi. Grand sœur de valeur, chakra to godi. Grand sœur choco de. Ne grand sœur nya dande sana gibulo krota. Lali jiula. Ni mu fana geto gunta. Lali jiula wa. Grand sœur o pe san joale mbaro do bin la me sakki borom minda. Niti la me. Muna te la me. Niti ni ngana ni bugo bia. Ege bo grand sœur Ki gata ni blade me ibna ni bugo. Do almam dane ga boto bi mam e ma do. O to isa ko kuran nya nya gari mblo la sa ngum ga ta rendez-vous bon do la. Ali tina men hoki borat man fi. Grand sœur na me sa. Ni wibi muni no fe. Saku mbura rendez-vous na me no ki borat man fi na fana dimnen no gane kono. E refana sa yelen fe don sa. Bi bonte. Mbura ki borat min ali tinni nga ki borat fi. Sega la ga so ne bi ni no. An to isa bo ni ya fi bi yela an bi biyo bi yela ha bi yela Ni bo wala. iga bo wa bintara nye kalambare ga ko sola ibi yela la oh nye jamble ni ne mo ke ti nyimbo kenemo kalantere mu tara rendez-vous da tondo ga restaurant Ahmed. Donc il me se vere landela. Ma fu mo dini nga kwa emi bangande ma ay rendez-vous ndo di an tara restaurant an tara sigam bena kola imanyugale ni bia bi mai non Abi bolo. non ikepu ni ko ban ndiki borom so isa min feri ma fere Buram so tere ke buranya di. Diga kola re. otona Donc attends changer bolo kuma chama ni kitina. na mesa ijo samira mi fina na mesa grand Ahmed biere di. Temene la bi. ala kana jigina ko kura nyaga nyaga de mbla si jabisa Metan changer. Ni la fiera wakati mena so no kan ko mi fe. Ami bala. grand sœur de valeur la jega kuma fesa netina dime goro bigo ne kuma femi nyini wo sabati la ne be dime goro muna daga fana de fale kana ala jonga clara deni wole ani jinere ko jarabi Ouais, grand sœur, bonjour, ça va? Ahmed koka. Bonne hier. Ahmed. Biele ni mata wala. Ouais, grand sœur. Bi anga kalama ke bi wa mishe faramanda la don. Bisa oya. Waaw. Mise mangene. Anga mishe mi. Ben wala ko fe. No anga mishe mangene. Mishe mangene bi dola amata kalama bi wa don to so. Ahmed. Ahmed. Ouais, grand sœur. Ahmed te sabal doni. Biele ni. Ke mo wuli fata yo si depuis wule nyako ka dara do ni da fute mo na telefile la. Ima so ngata e wale era jo ya feki ago mise mangene mo shi. Filma e rol mali Ahmed. Fibu ka sogo sugu bege pour que ngana se gata. Ahmed. Ko batea. Mamatia. Inni fila drone biya. Ne muso dundala ne tato do chala sigila. Edu. Chemani. Grand sœur. Ne tarambe lafiya yere. Wati pe kuma chama. Ere banga ko lawo ne ribala. Kuma ti tai ko la de tata de ko mi ga fina ma kalambi ko fo na so re banga ko la ne ri wona anga classique no we ne de ba. Allah amasola sa. Te conseil di drone ni ku dure gi jije ga kala liki. Pour que bisi ga mone bona. Bisi ga mone boni lebe mone bo ko lebe mone bo mamala. Bu mone bo beri la. Jona fu ko mone do nana. Mone do ni nana de. Pesi ni dinga makala. Ko imanya ne bo. Demso o betaw.
denkɛ de bɛ to du kunna wa ka entreprise fɛn filɛ ni ne taara cɛlasigi la e de bɛna k'a jiribaga ne ma kalan bi jɔ e b'a jiri cogo di Baro quoi grand sœur i ka kuma bubuni ka ca kojugu depuis mama bɛ ka taa voyage la k'i k'i janto a ka lagare la i kana tɔɔrɔ bɛɛ la don bɛɛ b'i tɔɔrɔ taa kalan na dɛ taa yan fɛ dɛ lagare tolilen taa yan fɛ dɛ i ye n ka mobili tiɲɛ dɛ i ye n ka mobili kɛ tan dɛ i yɛrɛ ka i bɛ ka mɔgɔ kɔni tɔɔrɔ dɔrɔn hali tɛ o de lafiya bɛ f'i ye o hali ni ma weleli kɛ bɛɛ b'a fɔ ne k'an janto i ka kalanko de la a m'o f'i ɲɛna ko k'i janto ne la ko ne kana tɔɔrɔ i bolo k'i bɛ to ka est-ce que ne b'e tɔɔrɔ Ahmed e bɛ ne tɔɔrɔ e mana ne dalen sɔrɔ san ka lafiya kɔnɔ n bɛ ka n ka film filɛ ko ne y'i ɲininka dɔrɔn de ko karisa i taara ekɔli la wa i ko aw ko misi man kɛnɛ n ko o yalima sɛbɛ de i ko k'aw ko sɛbɛ don n ko jɔn y'a f'i ye i ma se ka k'an jɔlen fɔ o de la ne ye nin conseil in d'i ma o tɛ sa n y'a f'i ɲɛna de grand sœur n ko misi man kɛnɛ e yɛrɛ bɛ ka ko sugu dɔ kɛ ne na sisan nin ma ɲi dɛ e bɛ ka kuma ne ma cogo min na i yɛrɛ i ɲɛ b'a la yɔrɔ grand sœur e filɛ mɔgɔ yɛrɛ de tɛ foyi foyi nka n'i ma dimi kana dimi sa dimi tɛ o a b'i bolo kalanko kuma ninnu t'u bolo bila quoi kalanko kuma ninnu t'u bolo bila yɛrɛ de grand sœur ne bɛ kalan kɛ mais n'i ma kalan kɛ o jɔn de bɛna kalan kɛ place la Ahmed sabali sa merde an k'o bɛɛ to yen sa bi wulada in na i t'a lajɛ i ka mobili segin a ma n bɛna taa ci dɔ la a tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ yɛrɛ n t'o diya i la dɛ ni ban ka taa ekɔli la ko sɔrɔ k'a fɔ ko ne ka n ka mobili d'i ma ko wula fɛ i bɛ taa yan fɛ a tɛ sɔrɔ n k'i ka ɲama i ka mobili segin a ma dɔrɔn n bɛna ci a tɛ sɔrɔ Ahmed i b'a hakɛ to a tɛ sɔrɔ ne kɔni bɛ mɔgɔ wele n b'a bɛɛ fɔ a ye i bɛ ka fɛn fɛn kɛ ne la don kɔnɔ n b'a telefɔni ta i ka suma a ta i ka mɔgɔ wele i k'a fɔ a ye ne tɛ kuma ne bɛna mɔgɔ wele ne bɛna bɛɛ fɔ a ye a fɔ a ye n b'a bɛɛ fɔ a ye i y'a fɔ a ye i fana bɛ min kɛ fana b'a fɔ a ye ne tɛ n fɛn bɛ tila ka taga ekɔli fana na directeur fɛ yen surveillant fɛ yen censeur fɛ yen n bɛ don u bɛɛ kan i comportement i bɛ fɛn fɛn kɛ u ka mɔgɔ wele n bɛ mɔgɔ wele u sigilen ɲɛna u b'a fɔ a ye ne bɛ kuma i fɛ yan grand sœur an ka nin kuma bila sa wulada in na ɲa ma dɔrɔn k'i ye mobili diya sa i na taa min n bɛna taa ci dɔ la dɔrɔn i bɛ se ka t'i sigi na ne ka mɔbili ta i ka telimani ta telimani kɔni bɛ bamakɔ fan bɛɛ la san koyi a lajɛ i ka jitɔn dɔ bɛ yan a tɛ n bolo an ni terikɛw kan ka wula fɛti dɔ de kɛ wulada in na a tɛ n bolo Ahmed wari min dir'e ma dun wari min dir'e ma kalo daminɛ la dun e y'o kɛ di ne y'a fɔ mun ma n kana to ka wari di e bolo ma n ko u k'a to ne bolo ne bɛ to k'a d'i ma i da pɛlɛ k'olu ko ayi ko k'i to yen k'i ye denmisɛnnin de mɛ bi a tɛ nin kɔrɔmuso ko la wari kɔni a tɛ n bolo a kuma ka duman tɛ n da wa n ka mɔbili tɛna sɔrɔ i ta ta ne bɛ bɔ i ka salon kɔnɔ yɛrɛ bɔ ala ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so bɔ hali n'i kɔni ma kalan kɛ kɔni ne tɛna ɲɛ dɛ n yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye den bɛ bila fɛn kelen min na a bɛ dɛsɛ k'o kɛ fo muso ko ni tɔw ko muso ko n'e ko ba muso ko i bɛ fa la grand sœur Ahmed ne bɔtɔ ye min ekɔli la segi dun n y'a bila chambre kɔnɔ Ahmed i taara ekɔli la kɔni taara kɛ n t'an jigi dɛ heure lajɛ kɛ heure ma se wa heure sera lan cogo di ça va lɔn tɛ cogo la i b'a kan ouais kalan kɛra ouais bi an ye kalan caman kɛ bi yɛrɛ ne ko aw tɛ ka devoir ninnu kɛ sisan non bon an ka devoir man ca kosɛbɛ kosɛbɛ Ahmedi i t'i yɛrɛ dege cɛ fɔlɔ dɔɔni grand sœur de ekɔli bɛ ɲini ka na s'a kilancɛ la halisa aw ma devoir kɛ ayisa an bɛ devoir kɛ mais waati bɛɛ de tɛ wa jour de b'a dama wa a b'i bolo jour m'a dama dɔ yɛrɛ na nin ɲini o dɔɔni cɛ wa muso muso don ne muso yan grand sœur o ye ko kura ye dɛ o ye ko kura ye ne yɛrɛ kɔni dabali banna dɛ Ahmed i ye mun fereke tuguni non ma foyi fereke muso kana ni ɲɛ ayiwa ayi ne ma se k'o faamu e m'a tigi dɔn tiɲɛ yɛrɛ kɔni na
ne ɲinɛna k'a tɔgɔ ɲininka k'a yɛrɛ m'a tɔgɔ fɔ ne mais muso in bɔlen don mɔgɔ jɛman kɔni don. Jɛman. I da tɛ nɔ la grand sœur n y'a faamu Mira de don. I b'a dɔn. Mira de don sa o to yen an ka da o ko kan. Mira ye jɔn ye? N tilala o ka ko la o to yen an ka da o ko kan. A bɛ i n'a fɔ dennin tun bɛ sɛbɛ la koyi. Sɛbɛ i n'a fɔ cogo di? A bɛ i n'a fɔ a bɛ fɛ ka kasi yɛrɛ de ne t'a dɔn kun na a kɔni ma se a ye ɲininkali kɛ ka dɛsɛ ne y'a ɲininka n k'a k'a kun fɔ ne yalima i ye mun de kɛ a ma se ka foyi fɔ ne ye a ko k'a bɛ taa ka na. O to yen sa n k'a da o ko kan grand sœur. Ahmed i ye mun de kɛ? Ne ma fosi kɛ sa grand sœur an ka da o ko kan ne tilala o ko la pewu. E tilala mun ko la fo ka na muso de bɛ n'e ɲini so kɔnɔ sisan Ahmed. Grand sœur Ahmedi ne n'a bɛ ekɔliso kelen de la a ka fɛn devoir cahier dɔ de tun bɛ ne bolo a nakun bɛ devoir cahier de ɲini sinon a nakun tɛ ko wɛrɛ. Sagidenw tɛ n bolo nin bɔlen tɛ ekɔliden yɛrɛ fɛ nin bɛ cogo min na tan nin bɔlen tun tɛ ekɔliden fɛ fiyewu. Grand sœur a ma taa bi sɔgɔmada in na bon a ye devoir dɔ de k'a kun. Ne m'e ɲininka e m'o ko ma devoir kɛ Ahmed. E grand sœur cɛ Ahmedi nkalontigɛ donc o dun n'i ka baara la sisan quoi. N filila sa bon o yɔrɔ la n filila sa grand sœur yanni an ka tɛmɛ o kan yan nɔ. Grand sœur Choco. I tɛ ka dimi min na ne ɲini i tɛ k'a ka ko munumunu wa n'a kɛra min ye. K'a ka ko munumunu n'a kɛra min ye Ahmed. O mun ko ye? Ahmed n'a kɛra min ye o ye kaya joli? Grand sœur i tɛ nin kuma dabila. Ahmed n'a kɛra min ye i kelen b'i jɔ a kɔrɔ dɛ. O yɔrɔ kɔni na hali ka n'i jigi d'a kan n'a sɔrɔ i kelen don ka cɛnni nɛgɛ kɛnɛma n t'a dɔn i bolo ye. A ko bi ko 21 wa 31 de n t'a dɔn i bolo ye dɛ. Grand sœur o mun cɛnni ne mun cɛnni de kɛ e tɛ cɛ an k'o to yen sa ne nana de kɔngɔ de bɛ ne la i dumuni bila n ye n ka dumuni kɛ. Dumuni bɛ cuisine kɔnɔ sa taa dɔ k'i kunna. I ye na jumɛn tobi grand sœur? Na jumɛn na min man di o de tobi dɛ. N'o de tɛ wari di an bɛ taa fɛn dɔ san dɔrɔn. Wari tɛ yen bi yɛrɛ ɲɛ bɛ ne sigilen na ne ma se ka taa baara yɔrɔ de la bi Ahmed foyi tɛ ne kunna bi. Yarɔ i bɛ ka to ka don ne jɛni na wari la sisan grand sœur. Mais Ahmed a tɛ yen o. Ne b'a dɔn a b'i bolo bi tuma bɛɛ mɔmɔ bɛ wari ci i ma k'i k'a di ne ma i t'a di ne ma yɛrɛ. Ne b'a kalama koyi waati bɛɛ. Depuis a kalo joli nin ma t'e ka wari ci e yɛrɛ ma. Ayi dɛ a bɛ wari d'i ma a bɛ min di ne ma o ne ka dun ta a bɛ tila k'a d'i ma k'i tila k'a di ne ma k'i ka to ka wari di ne ma. A y'a juguyara sa mɔmɔ bɛ wari min di ne ma n'i b'a dɔn o bɛ kɛ min ye i t'a ɲininkali kɛ. I fɔra k'i ko k'i ka wari kana di ne bolo ma bilen depuis o kɛra mɔmɔ t'i ka wari ci ne ma a bɛ wari minnu ci ne ma a b'o ciw fɔ ka d'a kan. Kana taa sɛbɛ kɛ. Ne bɛ taa n ko fɔlɔ yɛrɛ kan kalo la. T'i ko dagadi la nka dennin kɔni nana i ɲini kun min na Ahmed n'a kɛra min ye an bɛɛ bɛ bɔ a kalama. K'i ka denko kuma in bila kan. Ne t'a bila dɛ n bɛ tila ka mɔmɔ wele sa k'a fɔ a ɲɛna. Yarɔ n bɛ k'a f'i ɲɛna k'i ka kuma bila. Muso de bɛ ka nin ɲini so kɔnɔ sisan. An ka élève de tɛ wa. A b'i bolo. A nana ka fɛn an ka ne tilala koyi kuma caya kun ne fa ne kɔni b'a dɔn fɛn t'aw ni ɲɔgɔn cɛ ka ban ko ekɔliden de don. Foyi tɛ yen sa mais yarɔ e tɛna fɔ mɔgɔ joona i b'a dɔn n ka teli o fɛ o. E grand sœur kan o kɛnɛ sa ne jigi de kana fɔ mɔgɔya ma. M'a fɔ mɔgɔ ye dɛ parce que ne ɲɛ b'a la ne dɛsɛtɔ de filɛ e la ne dun ma mɔgɔ fara an kan n'a tiɲɛna ne de ta y'a la ɲagama ye. Parce que u b'a fɔ k'olu taara k'e to ne de bolo. O to yen sa n bɛ kɔngɔ na an bɛ baro kɛ yan. T'i ko. O temps kɔnɔ i bɛna dumuni wɛ. Dumuni nɛgɛn tɛ e tɛna se ka ne nɛgɛ t'i ko. N cɛnin kɛlen bani belebele de ye sisan ko muso de bɛ n'e ɲini so kɔnɔ sisan tabarikala nka n'a kɛra min ye. Est-ce que Mira y'a faamu fɔlɔ ne ɲani ni maɲɔgɔnko min kɛ yen nɔfɛ sisan c'est mon tour n bɛ ne kɛ ka tɔw ladi san ne ne ka don ɲɔgɔn na f'e ka sɔn ne ka fɛ la yɔliyɔli tɛ yen dɔgɔyama tɛ yen ma min da ne kan bon ne sago sɔrɔlen min filɛ e la nin n kan k'e utiliser cogo min k'e bila a ɲuman bɛ ne kɔnɔ mais on verra.